Bravo, Mamacita. Cɛ ye baara kɛ. Hmm? E sɔnna ka nin kɛ Sidiki la. K'i dumuni, k'i ladon, ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye. E ye Sidiki sara ni nin de ye. A ɲɛna, i ni ce. Mais e ma ne étonné. Ne sigilen ni nin ye e ka part la. Min ye ne étonné ya, kiritigɛlaw. Mali kiritigɛlaw. Parce que Sidikiba bɛ Mama Sita in ci don min, an ma Mama Sita ci a fa ka so. Aw tun b'o ɲininkali de kɛ Sidiki e b'a ci tuma don min na, a tun bɛ min? I y'a ci a fa ka bulonda la. A ye Mama Sita ci, a ma ci a fa ka so dɛ. A ma ci. Aw ka ɲininkali kun kan ka kɛ fɛnɛ. Ko min tɛ bi ko ye, san 1 san 2 ko. Bi Mama Sita bɛ audace sɔrɔ ka wuli k'a bɛ taa Sidiki mago sa. Aw y'a soutenu. Fanga b'aw la, a y'aw ta kɛ. Mais Mama Sita, i tɛ dugutigi den mɔgɔ k'i da ka sunɔgɔ dɛ. Ayi. Se bɛ jugew ye bi, se bɛ avocats ye bi, se bɛ Mali policier minnu ye Sidiki minɛ. Awɔ, se bɛ se b'u ye ka Sidiki don kaso la. O ye sanfɛ kɛlɛ ye. Mais i miiri dɛ. I miiri. Ni nin ko b'a la, a ma ban dɛ. Polisiw ta bɛ se ka ban, jugew ta bɛ ban, avocats ta bɛ ban. N'a ka di ye Sidiki don kaso yɛrɛ la, i b'a sɔrɔ Ala y'a da o kama. Walijuw donna kaso la, Sidiki ma wusa n'olu ye. Sekina Mawula donna kaso la, Sidiki ma wusa n'olu ye. Mais Sidiki ye waliju bɔnzɔn de. Ala ye nin da a bɔgɔ la. Mais a ɲɛnen ma, e de kun man ka kɛ. Mais i tɛ dugutigi den bɔgɔ ka t'i da dɛ. N'i tilala na avion ta dugu min jɛ i ka taa. Mais i t'i da ka sunɔgɔ, e tɛ e ayi. E ka sunɔgɔ banna ye. I tɛ se, e tɛ se ka sunɔgɔ. I y'a kɛ jeli mun la, i tɛ sunɔgɔ. E tɛ da ka sunɔgɔ tugun. E tɛ sunɔgɔ tugun, o banna. Polisiw t'o yɔrɔ ye, jugew t'o ye. I ye kɔlɔn dɔ sen, i tɛ min dun ye. I bɛ nin sen, i ti tila a senni na. N dɔgɔ. Ani mɔgɔ minnu b'a kɔ kɔrɔ. Nin tɛ gansan ye dɛ. I soutenir ne de don. N'o tɛ e bɛ avocat ta wari bɔ min? E b'o bɔ min? E ye daraka Sidiki, i surafana Sidiki, i sosara Sidiki. E bɛ avocat ta wari bɔ min? U y'i bila la de, mais a bɛ diya olu la ni e ye parce que i y'i affiché. E y'i ta ka tɔ ye Ala ta ye. Jugew ka président ye Ala de ye. Avocats ka faama fanga bɛ Ala de la. Nin bɛɛ b'a ta kɛ dan de bɛ ko la. Hali n'u y'a don kaso la ka date fɔ a ye, dan b'o la, o b'i se Ala bolo. Mais Ala ta tɛ ban. Bi se bɛ faamaw ye, u y'a minɛ. Mais Mama Sita, i tɛ i b'i da, e tɛ sunɔgɔ bilen dɛ. T'o kɔrɔ ɲiniba ye. E tɛ sunɔgɔ, an t'i bugɔ, an t'i neni, an tɛ marifa ta. Mais e tɛ sunɔgɔ, o banna. E tɛ sunɔgɔ. Maliyɛnw, maliyɛnw, maliyɛn bɛɛ tɛ dɛ. Minnu b'a kɛ, a ye valeur dɔw ka artiste la sa. Ne ma dugu ye quoi. Dugu min y'a ka jeli n'a ka artiste bafoué ka tɛmɛ jamana in kan, Mali kan. Ni nin de ye Mali kura daminɛ, a ka ɲi kojugu. Mali kura daminɛ ko tɛ nin ya. C'est très bien. Nin ko ninnu ka ɲi. Awɔ, aw yɛrɛ b'a dɔn aw ni Ala ni kira cɛ. Sidiki man ka ɲangi nin dennin ka nin ko la, a y'a ɲangi. Non, ni Mali kura taabolo ka ɲi. C'est très bien. A ɲɛna. Mama Sita, i ni ce. I ni ce. Ala ka bɛɛ sara. I y'i ta de kɛ, e y'i ta kɛ. Mais a tɔ ye Ala ta ye. T'i da, taa dɔ ɲininka ko ne de ko k'i b'i da k'an t'i bugɔ, an tɛ taa n'e ye fanga la foyi, mais k'e b'i da, e de tɛ sunɔgɔ. E ka taa dɔ ɲininka a kɔrɔ laban ye. Ni maliyɛnw ma asidiya dabila a mɔgɔ dɔw dɛ. Bɛɛ tɛ dɛ, den sɛbɛw bɛ Mali kɔnɔ yan. N'aw dɔw ma asidiya dabila, aw maliyɛnw tɔgɔ bɛ dugu dɔ la, aw dɔw ma se aéroport la, mais aw ka artiste y'aw lase. Sidiki kan ka k'aw ka fierté de. N bɛ adressé kosɛbɛ artiste ni jeliw la. Aw caman ye nin ye Facebook ni WhatsApp kan dɛ, aw y'a ye, dɔw y'u ka dusumakasa yira, mais minnu m'a yira, mun de bɛ yen? Sidiki ye mun k'aw la? Minnu y'a yira, aw ni ce. Minnu m'a yira, Sidiki ye mun k'aw